aw ni Shu 9 TV jabarani filɛbagaw an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye. Ministriso min ka baara ɲɛsinnen do diinɛ ko ale ni batoko ma an ka jamana kɔnɔ u ye kunnafonidilaw wele sɔgɔmaden na yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye damatɛmɛ walew kan. Bi don kibaru ko mina cɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bololatolantan ale tako filanan kɛra segukaw fɛ a ɲɛmaya bɛɛ dira segu gouverneur ma. Ɲan ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara misɛmani caman kan min bɛna lase aw ma bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na aw y'aw bisimila. Aw mulu tɛ sɛngɛ an filɛli la jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan an bɛ aw fo ko kuratu aw ni timinaja. I n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni bakurubaw la cogoya min na sɔgɔmaden na ministriso min ka baara ɲɛsinnen do diinɛ ko ale ni batoko ma an ka jamana kɔnɔ u ye kunnafonidilaw wele sɔgɔmaden na yaasa ka ɲɛfɔli kɛ u ye aw ka dɔn damatɛmɛ wale fo ka taa se kojugu wale ale kun kan an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Awa Adama Kulibali fo ka taa se a ka jatala Bakari Koni ma o y'a sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Nin tile fila kala min dabɔra sɔgɔmaden in na Seleradi maaw fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye cakɛda min sigilen do G5 Sahel tɔgɔ la ni olu ka baara bɛnnen bɛ damatɛmɛ wale ni kojugu ɲɛsigili n'u kɛlɛli ma k'olu ka baarakɛtaw sigi sen kan ni k'u lawaleyali dabɔ. Tumani Sangare ni ale ye baara in bɛɛ kɔlɔsibaa ye a ye ɲɛfɔli k'an ye. Kala in tɛ dɔwɛrɛ cakɛda dɔ sigilen do jamana 5 tɔgɔ la n'o b'a wele ko G5 min ka baara ɲɛsilen bɛ dantɛmɛ walew ka kɛlɛli la. A kɛlɛli dɔrɔn tɛ a ɲɛsigili fɔlɔ n'a ma se ka ɲɛsigi ka se ka kɛlɛ o de baaraw bɛna boloda. O boloda tɛ se ka kɛ fo mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka fu ɲɛna ka fɔ bɔ ka taa bi la sisan sa ka baara bɛna boloda. Gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ jamana wɛrɛ jamana 5 in kɔnɔ bi o gɛlɛya jubaju b'a ta diina ko de la minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ ka da ala ko de kan. O de kama n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna la ka fɔ yan n'i ka tasuma faga a mɛnɛ fɛ i bɛ tasuma faga a mɛnɛ yɔrɔ fɛ fɔlɔ min nana ni mɛnɛli ye i b'o yɔrɔ de faga. An tɛ diina minisiri an ye diina ko ɲɛnabɔw de minisiri ye wajibi an kan ka se ka diinalamɔgɔw k'u gansi nin kɛlɛ in kɔnɔna la an bɛ ka miiri an bɛ ka lajɛ fo ɲɔgɔnko bɛ yɔrɔ min sigikafɔ ka bɛn ka kɛ o yɔrɔ la fagali ka dabila. O de kama an ko gɛlɛya min b'an kan a jubaju ye diina de ye wajibi kɛlɛ kɔnɔna la kɛlɛ tɛ se ka kɛ ni marifa dɔrɔn ye bɛɛ ye marifa dan ye an k'a lajɛ n'an bɛ se ka kɛlɛ in fana kɛ ni diina sira ye ni diina kuma ye ni diina wajuli ye. A y'a jira fɛnɛ a ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ ko baara ninnu bɛ boloda san 3 de kɔnɔna na ko hali ni san 3 tɛmɛnen na ni fɛn ma se ka kɛ k'u b'a sɛbɛntiya k'a fɔ san 3 kura nataw kɔnɔna na baara caman bɛna kɛ ni o ye 2020, 2021 ani 2022 sanw kɔnɔna ye. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko parti politique CNID faso yiriwatɔn n'o ye congrès national d'initiative démocratique maaw ye u ye kunnafonidilaw wele yaasa k'u ka ɲinan san 2020 duwawudon kɛ kɛnɛ kan a ɲɛma n'o ye maître Mutaka Tali ye ale da sera jamana gɛlɛya ma fo ka taa se bingali wale min bɛ ka kɛ anw ka jamana kɔnɔ. Aminata Daɲɔ ale bɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw ye a n'a ka jatala Umar Tarawele an ka jɛ k'o lamɛn. Ɲinɛ y'a san 21 ye CNID faso yiriwatɔn ale bɛ kunnafonidilaw wele sanyɛlɛma o sanyɛlɛma ka na sankura foliw kɛ u la ka tila ka hakilina falen kɛ koba minnu kɛra jamana kɔnɔna na ani jamana yɛrɛ ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o san tɛmɛlen kɔnɔna la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbagaci walew ni bengani walew minnu tara k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ. Anw ka jamana an ka finitigiw u bonya kun bi bɛɛ bolo farafinna wa bɛɛ kun bi siru ɲɛ. An dala ka armée ba sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan dɛ. Anw kun bi bɔ ka taa tɔw dɛmɛ nka n'a fɔra bi anw de bina dɛmɛ o bɛ se ka kɛ o
diɲɛ tɛ sɔgɔmada kelen ye nka n'a kɛra min ye i se a ma ani i bɛ bɔ a kɔnɔ cogo min na i ka baara ka kan ka kɛ o ɲɛɲinini ni o waleya de ye. Jo ka di jotigi ma jalaki ka di jalakitigi ma min mana min kɛ o ka jɔ o kɔrɔ. Jo di ni jalaki la n'i ko bɛɛ jo don wali bɛɛ jalaki don min jo don i m'a ta tɔgɔ ma min jalaki don i m'a ta tɔgɔ ma i siranna kuma ye wali i siranna tiɲɛ ye. laɲini min kɛra démocratie ko la Mali la dogomaka la n'a kun bɔra a sira fɛ an filɛ danga min na bi o kun tɛ kɛ Mali danga ye. An y'a ko tiɲɛtɔ ye kabini yɔrɔ jan. An wulila an se ye min ye ka an bana mini a n'a tiɲɛni cɛ an y'o kɛ. An y'a kɛ kɛcogo bɛɛ la. An y'a kɛ kuma na fo an k'a mina sisi. An y'a kɛ taama la. An y'a kɛ journal baara la. An y'a kɛ an farikolo la. An ye a kaso kɛ. An ka tɔndenw gɛrɛ ka bɔ u sigiyɔrɔw la a kama. An y'a mankan kɛ, an y'a se k'a la Assemblée nationale kɔnɔ. Lamini dan ye samafa ye koyi. I se ye min ye i y'a kɛ k'a fɔ ɲɛ b'a tiɲɛtɔ la. N'o nana tiɲɛ, n'a fɔra ko aw bɛɛ y'a tiɲɛ, wali a ɲɛdɔnnen tɛ, wala a ɲɛ bɛɛ tɛ fɛ ka fɔ. Mali bɛ yɔrɔ min na bi, karisa ye nin kɛ ɲuman na, karisa ye nin kɛ juguman na, an sera o yɔrɔ ma dɛ. A kana kɛ bɛɛ jalaki don, bɛɛ jo don ye dɛ. Bɛɛ ka ta i tɔgɔ ma. Kelen kelen, i ye min kɛ ani ma min kɛ o ka fɔ. N y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ. N ko dialogue in, an ka laɲiniba b'a kɔnɔ dɛ. Wa an ye ko caman kun ka ko caman kɛ waasa dialogue bɛ se ka kɛ. Nka a taara wolo min na, o ni min ko ɲininen don, olu tɛ kelen ye. An y'a ye k'a fɔ hakilila dɔw de bɛ yen, o bɛ fɛ ka taa ta ka bila ɲɛfɛ k'a fɔ ko a kɛra ni malidenw ka jɛ ye. An ko an bɛ siran o yɔrɔ de ɲɛ. Bari Mali bɛ yɔrɔ min na bi, n'an y'a kɛ ko an b'a baara halisa ɲɔgɔn nɛgɛ ni nkalon kan, a b'a don ɲɛ, nka ma da la n'a b'a dugujɛ ɲɛ. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Maître Muntaka Tall a ma bɔ a ka kuma kɔnɔna na fiyewu k'a sɔrɔ a da ma maga gɛlɛya mun bɛ kalandenw na kalanko la jamana in kɔnɔna na ani da dumuniko yɛrɛ gɛlɛya mun bɛ jamana kɔnɔdenw na. An ka jamana ɲɛmaaw ye nin dɔgɔkun ta ka kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ma. O hukumu kɔnɔna na baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra sɔgɔmada in na. A ɲɛmaayaba tun bɛ Mamadu Kasunge bolo n'ale ye minisiri ka ciden ye. Baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛlen, an ka ciden ye kuma bubarani tɛngu. Aw k'a dɔn a ɲɛmaaba la, a ye min fɔ an ka ɲɛmaa da o fɛ. Bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye semaine bandɔ ye. O tɛ dɔwɛrɛ ye, an ye recommandation min sɔrɔ ka ɲɛsin an ka ɲɛmɔgɔw ma. Ka ɲɛsin an yɛrɛ kuma fɔlɔ n'o ye société civile ani an dɛmɛbagaw. An y'o recommandation bakuruba dama dama de kɛ k'a di ministre ka représentant ma, ka tila k'a di société civile ka ciden ma ani partenaires fana ka ciden pour que o recommandation ninnu kɔnɔ an bɛ se ka mun ni mun ta ka baara kɛ n'a ye comme an yɛrɛ tɔgɔ ye communauté de pratique. Pratiquement an bɛ se ka mun de kɛ n'a ye réellement. O laɲini ninnu kɔnɔ par exemple n bɛ layiruba 2 ta à l'endroit même k'a ɲɛsin an ka autorités ma. Par exemple an y'a estimé k'a fɔ bi justice ka baara la immunité dɔw bɛ yen, privilège dɔw bɛ yen, sariya de y'a fɔ ni député ou bien élu minɛna ou bien ni ministre minɛna dossier bɛ taa trancher cogoya wɛrɛ la. C'est pas le juge ordinaire ko bɛ se k'a trancher. An ka laɲini na sisan on estime que ni faamaba min minɛna de flagrant délit de corruption a ka kɛ juge pôle économique k'a juger, a kana taa sariya wɛrɛ dɔnni fɛ. O ye fɔlɔ ye. À l'endroit de la société civile, o ye an yɛrɛ dama ye. An bɛ se ka mun kɛ, an bɛ se ka mun de kɛ pour que an bɛ se ka faama sariya mɔgɔw dɛmɛ nin baara nin kɔnɔna parce que bi an de bɛ fɛnw subi, an ni population ka surun. Juge ninnu filɛ u renfermé dans les bureaux, souvent population yɛrɛ bɛ siran an kan réalité dɔw fɔ. Mais entre population civile an bɛ se ka mun de kɛ pour que o ko ninnu bɛ se ka kɛ réalité ye. Barrière min bɛ yen o barrière ka bɔ yen.
an ka se k'u accompagner à l'endroit de nos partenaires parce que an bɛ mun ɲini an bɛ formation ɲini an bɛ kalan ɲini an bɛ appui ɲini o appui min kɔnɔna la an bɛ fɛ olu fɛnɛ u ka mun ni mun kan ye an y'olu le fɔ an ka recommandation ninnu kɔnɔna la. Munumunukumaw bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ an ka jamana kɔnɔ sosofagalanko dɔ kun kan n'a tɔgɔ ye fatala ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'ale de bɛ bana lase maaw ma okumu kɔnɔna na an ye aw ka dɔn maaw bɛ kɛ sababu ye ka nana ye an ka jamana kɔnɔ an ye ɲininkali tɛngu ale la a ye ɲɛfɔli min kɛ anw ye an ka olu lamɛn. Susufagalan in foyi t'a la susufagalan in an y'a dɔn a bɛ Laginɛ a bɛ san 10 kɔ bɔ a bɛ Ghana a bɛ Sierra Leone a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ Sénégal a bɛ Gambie susufagalan ɲuman de don commerçant d'état in bɛɛ bɛ wuli ka taa san bon mɔgɔw se tɛ kelen waati bɛ nɔgɔya ma waati bɛ gɛlɛya ma mais bi n bɛ se k'a fɔ komi mɔgɔw y'a dɔn ni ne de ye komi ne bɛ na n'a ye kosɛbɛ a tɛ tigɛ ne bolo bon dɔ de wulila ka journaliste sara susufagalan b'a bolo a b'a feere susufagalan in nalen komi a ka ɲi bɛɛ yɛlɛmana la k'a san donc o ma ko ale fɛ a wulila y'a ka journaliste sara ka susufagalan in tɔgɔ tiɲɛ bon u tilala fana ka galon tigɛ ko siniwaw dɔ de nana ni susufagalan ye ko u bolila siniwa foyi ma na ni susufagalan ye Bamakɔ suguba Bamakɔ dabala na bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn susufagalan in mɔgɔ mɔgɔ bɛ dabala na bɛɛ nana n'a ye ni i ma nana i den nana n'a ye u bɛ dɔgɔnin nana n'a ye u bɛ i yɛrɛ ka wari ci ka dɔ san susufagalan tɔgɔ ye fatala de foyi tɛ susufagalan na susufagalan ɲuman yɛrɛ yɛrɛ de don. Ni nasira la narakaw fɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sira dara Croix Rouge maaw ɲɛ bingalikɛlaw fɛ yaasa k'u ka minɛw la yaasa ka kunnafoni caman sɔrɔ nin ko in na an k'an ka lasigiden lamɛn n'ale ye Bubakar Kulibali ye a bɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw ye. Ntɛnɛn janvier kalo tile 20 san 2020 ma nara sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalunba ani Murujanjɛ furancɛ min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Giringale marifatigi dɔw ye bingali wale ta ka ɲɛsin min ye baɲumankɛtɔ dɔw ma o de siratigɛ la baɲumankɛtɔ dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko Croix Rouge n'olu bɛ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin manifinw ma sigidaw la min ye furakɛli yɛrɛ sira kan ani dɛmɛɲɔgɔnya siraw fɛ olu ka taamaden dɔw tun b'a la ka bɔ nara ni k'u kunda Bamakɔ kan o tuma o selen nin yɔrɔ kofɔlen la n'o ye Giringale kɔnɔna nara sira kan Kalunba ni Muruja cɛ marifatigiw balala ka bɔ kungo kɔnɔ ni ka mugu dayɛlɛ ninnu kan kɛrɛ fila bɛɛ lajɛlen o de la min ye nɛgɛw ye mobili boliba n'o ye chauffeur kɛ Isa Bagayogo nɛgɛw ye ale mina a disi kɔrɔ ni ka du bɔ a kama fɛ nɛgɛw kɛ muso wɛrɛ fana tun b'a kɛrɛfɛ n'o ye Kɛyatu Mayiga nɛgɛw y'ale fana minɛ a kamakun na an ye kibaruya minnu sɔrɔ k'a fɔ ko kamakun in kɔni karila o kɔni ye mobili fan bɛɛ lajɛlen kɛ muguda ye minɛn minnu bɛ maa ninnu kun n'o ye Croix Rouge baarakɛla ninnu y'o minɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o yɛlɛma u ka bolimafɛnw kɔnɔ o de waati kelen baɲumankɛtɔn wɛrɛ fana bɛ yen n'o ye ONG wɛrɛ an bɛ min wele ko PDRS ale fana bɛ baara kɛ Nara marabolo kɔnɔ olu ka maa dɔw tun b'a la ka na dɛmɛɲɔgɔnya fana ta ka ɲɛsin Nara marabolo denw ma olu b'o taama sira kan olu nana bila a ko la u y'olu fana lajɔ ni olu ka bolimafɛn minɛ o la u b'a fɔ mobili min ma ko 4x4 o b'o la min ye cakɛbonda min fana n'o ɲɛsin bɛ jiko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔ n'an b'a wele ko SOMAGEP o bolofara min bɛ Nara yan olu ka camion dɔ tun b'a la ka bɔ Bamakɔ ka na min ye mansin belebele dɔ tun bɛ olu kun n'an b'a wele ko groupe électrogène o tuma ka na sigi min ye Nara ale jibondo la n'o ye station ye walasa min ye courant ma tigɛ maaw bɛ se ka ji sɔrɔ cogoya min na o groupe in tun b'a la ka na u y'o fana lajɔ nka u kɔni ma mobili sɔrɔ u ma se ka taa n'o mobili u ma se ka taa n'o mansin ye u ye olu fana baarakɛlaw ka bolilafɛnw bɔ u kun ni ka o yɛlɛma ka taa ni olu ka bolilafɛnw ye kunnafoni dilen min ye SOMAGEP camion ba in ale ni Croix Rouge baarakɛla kelen de bɛ n'an b'a wele ko Karim Dunbiya komi fɛn ma ale sɔrɔ ale de sera ka na joona joona ni SOMAGEP baarakɛla ninnu ka na ci fɔ Muruja ni Nara cɛ u bɛ taa kilo 90 ani dɔɔnin na a kɛra yɔrɔ min na o ni Muruja cɛ u bɛ taa kilo 40 na o tuma o finitigilaka minnu bɛ Muruja ani kɛnɛya tigilamɔgɔw sɔrɔ olu ye wulikajɔ sabati ni ka na maa jugulen ninnu nɔfɛ n'o ye chauffeur kɛ Isa Bagayogo ani Croix Rouge baarakɛla wɛrɛ bɛ yen n'an b'a wele ko Kɛyatu Mayiga ka dɛmɛ don olu ma ka na n'u ye Muruja ale dɔgɔtɔrɔsow la o tuma na ni ka fɛɛrɛ kɛ fɛnɛ u taara ka mobili min to sabula mobili in sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a ma se ka boli ka taa u y'o to kungo kɔnɔ ye min ye finitigilakaw y'o sama ka na n'o ye Muruja k'o bila sansaramɔgɔw ka bolo kan an bɛ se ka min kɔni fɔ kunnafoni laban na
ma jugunen ninnu k'u kɔni ni tɛ farati la min ye sabaga ye ko fɛɛrɛ kɛra ni ka u lase bamakɔ ale bɛ hôpital du Mali la o rekɛtu Mayiga an ye kunnafoni laban min sɔrɔ ale kɔni sera ka na kati dɔgɔtɔrɔso la walasa u ye kolo min kari la ni ka fɛɛrɛ ta k'o ɲɛsin dɛmɛ ta k'o ɲɛsin a ma a bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na an kɔni bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ an y'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu ye nin baara in kɛ a fɔra ko marifatigi 5 bɔɲɔgɔnko de kun don u tun bɛ bolimafɛn wɛrɛw la n'o ye katikati ye pick-up nka jɔnninw don o bugunatigɛw olu kɔni ma sɔrɔ an fɛ cogo si la ni k'o dɔn nara fintigilakaw kɔni bɔra ni ka larawuli kɛ ani muruja fintigilakaw nka hali bi an ma kibaruya wɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko lahalayaw kan an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ. Ama kunda kati cercle kan ni wakati na kɛrɛnkɛrɛnyala jo marala ka aw ladɔniya k'a fɔ ko jo sugu okumu kɔnɔna na maaw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ ka taa sugujɔ la ka taa sanni na an bɛ aw ladɔniya ko dɔgɔjɔlaw bɛ kule la sanga ale ni wakati ka sababu kɛ u ka gɛlɛya ye i n'a fɔ bayɛlɛma mansin ko gɛlɛya yaasa ka kunnafoni caman sɔrɔ nin ko in na an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen taara jo n'o ye Amadu El Konare ye a y'a sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. An ka jamana bilama na togoda caman bɛ olu sugu nafa ani u kɔnɔnaw matarafa cogo o bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛba lase jamana ka yiriwa jɔsen dɔw ma kosɛbɛ o sugu ninnu na diogari sugu bɛ o la Kati mara la n'i ye yen sugu lajɛ siɲɛ kelen minnu dɔgɔkun kɔnɔ a bɔr'o la fo ka kɛ siɲɛ 2 ɲɔgɔnna ye bi a bɛ ɲini ka kɛ diɲɛ don o don ye sabula jamakulu bɛ bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Mali a n'a kɛrɛfɛ jamana farafin jamanaw maaw bɛna sanga n'a ka waati ka sabu kɛ sugu ni nafɛnw a n'a ɲɔgɔnna caman olu matarafalen don a kɔnɔ kosɛbɛ bi an bɛ sugu in yɛrɛ cɛmancɛ kɔnɔna la sanni feere tigilama dɔw yɛrɛ bɛ seereyalu kɛ an k'olu lamɛn. Olu ka dandigaw kɔfɛ yɛrɛmarakafo min bɛ diogari cɔ a la a yɛrɛ k'a fɔ u ye wulikajɔba kɛ waasa dio n'a lamini sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogoya min na o seereyali dɔw kɛra maire ale ka danga sabanan fɛ an k'a lamɛn. Vraiment dio sugu a ɲɔgɔn ka dɔgɔn lamini na an bɛ don min na i ko bi parce que anw ka sugu tun ye tile kelen de samedi mais an bɛ don min na i ko bi vendredi farala kan ka jeudi fana fara sugu kan parce que tellement que fɛn kɛnɛ bɛ an ka commune in kɔnɔ sa depuis ni jeudi mercredi yɛrɛ o b'a daminɛ fɛn kɛnɛ sugu bɛɛ bɛ sɔrɔ an san dio sugu ta k'a lajɛ Sénégal mɔgɔw bɛ bɔ fɔ Sénégal ka na an ka naw san anw fɛ yan u bɛna remorque bɛna charger a nɔ ka taa fɔ Sénégal fo Keɲeba ninnu bɛɛ donc n'a fɔra dio filɛ à 15 km de Kati k'a ye k'a fɔ ko wolofaw bɛ bɔ fɔ Sénégal ka na u ka dotation ta nɔ ka tila ka segin mɔgɔw bɛ bɔ Keɲeba ka tila ka na u ka dotation ta dio ka tila ka segin donc cela veut dire que dio sugu tiɲɛ yɛrɛ la sugu dawulama don sugu belebele don. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dio yɛrɛmarakafo ɲɛmaya kalifalen don maa min na bi n'o ye Dawuda Kane ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ an ye dio kɔnɔna a ka haminaw ani gɛlɛya min yɛrɛ bɛ u ka sugu matarafaba ninnu kan ani a bɛ wele ni laɲini minnu kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma n'o dɔ ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan waasa u ka sugu matarafabaw bolofɛnw n'o ye u mana nakɔw sɛnɛ olu yɛrɛ bayɛlɛmaliw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Dawuda Kane dio commune rurale maire don. N'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn sɛnɛkɛla tɛ a kɛyɔrɔ de bɛ yen n'o ye dugukolo ye fɔlɔ filanan ji ka sɔrɔ i bolo anw filɛ yɔrɔ mun na bi bi na wallahi da tɛ
Konare dio légume beta abe transporté abeta Europe aujourd'hui. Sénégal côté, Burkina côté, la Guinée côté, Côte d'Ivoire côté, anga produit bi doni bela jelena Mali région yore ci côté tukuni. Anga produit bi doni bela. Donc abe néo Bamako yɛrɛ filɛ nin n'i ye Bamako ta k'a lajɛ bibi in na o don tɛ kɛ ni Dio Sotrama ɲɛ 10 ɲɛ 8 k'o tɛ jigin Bamako kɔnɔ te don si da kelen sugu in filɛ nin ye bibi in na an ye ja mun bɔ nin ɲɛ ta ni y'o de fɔ vraiment mi ye gouvernement interpellé ya pourquoi ka da kan Katina lamini cɛ kɛrɛnkɛrɛnya na darali filɛ Dio filɛ nin ye légume min bɔ anw ka yɔrɔ la n'anw sera ka unité de transformation kelen sɔrɔ a ka kɛ jus ye o a kɛra tamati usine ye o vraiment n'anw sera k'o sɔrɔ ka chambre froide sɔrɔ an ka commune kɔnɔ an ka sɛnɛ dannen filɛ mun na nin a bɛ tɛmɛ o kan. An bɛ aw ladɔnniya kɔrɔfɔ kuncɛla k'a fɔ Dio Bilama ni jamana faamaw y'u kɔfilɛ ani maa minnu ye dɛmɛbaa jɛkulu maaw ye ka se ka wulikajɔ kɛ ka dɛmɛ lase a sigidadenw ma a bɛna kɛ sababu ye ninnu ka se ka se u yɛrɛ kɔrɔ ka panw kama na sabula fɛɛrɛ caman sigilen don sen kan kominidenw ni maire fɛ ka ban a bɛna olu tɔw kɔ a kɔrɔ don kosɛbɛ. Farikolo ɲɛnajɛ ale hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daɲɛ kumabaw la cogoya min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko bololatɔlantan n'o ye basikɛti ye ale tako filanan kɛra segukaw fɛ kari tɛmɛnen cɛkunda yelenkura ale ye sebaya sɔrɔ falen maaw kan musokunda fason ale ye sebaya sɔrɔ faji kan an bɛ aw ladɔnniya ko ni bololatɔlantan ɲɛmaya dira segu gouverneur ma n'o ye général Biremu Sisoko ye ale ni maire n'o ye Nuhum Jara ye an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen taara 9TV jabarani tɔgɔ la a y'an sama min na an ka ɲɛma da o fɛ. An ka bɛnkan de don an yɔrɔ ni dugudenw commune denw de ko an ka jateminɛ walasa min ye farikolo ɲɛnajɛ a bɛ se ka don bala cogo min an fɛ yen an yɛrɛ ka denmisɛnw bɛ se ka ye cogo min na ka se k'u seko jira an ka jateminɛ ayiwa an bɛ musaka minnu fara ɲɔgɔn kan san o san an ka jɛmɛ kɔnɔ n'o ye budget ka dɔ bɔ ka wala dɔ da denmisɛnw ye ayiwa denmisɛnw ka se ka o jɔsi ɲɔgɔn na ka se ka dɔn seba ka dɔn badenya jɔsili de don seba ka se ka dɔn a ka dɔn fɛnɛ k'a fɔ an yɛrɛ fɛ Segu yan ayiwa bololandola a bɛ bala yan nɔ ayiwa seba caman bɛ yan kɛnɛ fɛnɛ don kɛnɛ min b'a to denmisɛnninw ka denmisɛnya a bɛ se ka sinsin a bɛ se ka to farikolo ɲɛnajɛ in bɛ se ka sinsin an fɛnɛ fɛ yen nɔ tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo min bɛ an fɛnɛ ni an ka fédération ani an ka ligue ni an ka district de basketball a b'o fɛnɛ sɛmɛndi an ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ bɛn sɛmɛndi an ka sigida kɔnɔ a bɛ basigi sɛmɛndi an ka sigida kɔnɔ a b'a to denmisɛnya o to ka sinsin yan nɔ san o san a b'u nisɔndiya e yɛrɛ ɲɛ b'a la yan bi bi in na bɛɛ nisɔndiyalen de don. Bon an bɛɛ nisɔndiyalen don supporters fara joueurs kan entraîneurs a bɛɛ quoi Segu bɛɛ joualen don bi Yelenkura kɛlen ka finale ta. N content ba de don mais a ma bali na ne tun b'a dɔn k'an b'a ta munna puisque ne dalen don an ka mɔgɔ la n b'a dɔn o bɛ se k'a kɛ fana wa o y'a kɛ. N'i y'a ye n yɛrɛ ye n ye sen ta ka bɔ n kɔrɔ ka bɔ fo Bamako ka na yan basket kanu de don et je vais vraiment encourager mun bɛ ka kɛ Segu yan c'est vrai que autorités engagées le don c'est-à-dire an bɛ nin de ɲini ni autorités y'u engagé ka ligue ni district dɛmɛ u ka baara la a b'u ka baara nɔgɔya o dun o bonyamasegin ye mun ye il faut que nous qu'on soit reconnaissant an bɛ nin de ɲini i bɛ Mali villes lajɛ c'est rare de voir 4 terrains en une année a bɛ compter ka dan donc et là vraiment c'est vraiment salutaire. Ni de bɛna dan sigi an ka bi don kibaru la min labɛnna 9TV ɲɛmayaso ani fasiri jama ka bolodi ɲɔgɔnma sababu la ka lase aw ma ka kɛ ni bi arabadonya ye janvier kalo tile 22 san 2020 aw k'an bɛn donna nataw la ala ka su hɛrɛ di anw ma k'anw lakana.